n bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la fɛn kelen de bɛ yen n bɛ Côte d'Ivoire gouvernement rappelé o la Côte d'Ivoire gouvernement ko Mali ye ninnu traité mercenaires ye ko mercenaires tɛ ko Mali bɛ ka chantage de kɛ mais n bɛ Côte d'Ivoire gouvernement rappelé fɛn kelen na Mali bɛ ninnu minɛ don min na k'a f'u ma ko mercenaires don Mali ye 2 jours de kɛ ka communiquer k'a fɔ ko mercenaires don o communiquer kɔfɛ Côte d'Ivoire gouvernement bɔra k'a fɔ ko k'ale b'u dɔn mais Mali b'a fɔ don min na k'a yanni Mali ka communiquer kalan est-ce que Côte d'Ivoire gouvernement y'a démenti ko Mali faamaw ye Côte d'Ivoire faamaw wele k'u b'u dɔn wa k'u t'u dɔn u ko k'u t'u dɔn Choguel bɔra ka kuma fɔ le président malien il a appelé à son homologue ivoirien ko mɔgɔ dɔw bɛ fɛ i b'u dɔn wa u ko k'u t'u dɔn u ye ministre de la défense fana ɲininka ko dɔw bɛ fɛ i b'u dɔn k'u t'u dɔn mais ne ko Mali kan k'u traité jumɛn mercenaire tɛ ya mais ni sɔrɔsi b'i ka jamana sanfɛ mɔgɔ m'a ci a ko mɔgɔ min y'a ci o m'a ci mais tu le considères maintenant comme mercenaire d'abord donc fo Côte d'Ivoire gouvernement bɛ se k'a fɔ ivoiriens ɲɛna ko Mali y'an wele ko nkalon don wa u ka bɔ k'o fɔ fɔlɔ kɛ o ye kelen ye Mali gouvernement bɛ ka erreur min kɛ nin dossier in na an bɛ Mali gouvernement rappeler ka dossier in traiter partiellement a k'a dabila a k'a dabila o ye mun ye an bolo ko mɔgɔ 3 min bila la an y'a bila bonya ni hɛrɛ minɛn kɔnɔ mais ivoiriens y'a bila dɛsɛ minɛn kɔnɔ kelen ça n'a pas été bien apprécié filanan ye mun ye communiqué min kɛra ko k'u falen mɔgɔw la le Mali ye ninnu minɛ kun min kama Mali sariya la o kan ka minɛ o kama n'i ye mɔgɔw minɛ ko marifa t'a bolo marifa b'a bolo i ka Mali sariya y'i kɔnɔna ni mɔgɔ nana i ka jamana sanfɛ ni marifa ye a mana ni sɛbɛn ye mais Mali sariya la i kan ka minɛ o i man ka minɛ ni Mali y'o minɛ o la Mali man ka fɔ k'a b'o dan fɛn wɛrɛ ma o mandat minnu bɔra mɔgɔ minnu contre la o ye Mali ka droit de il faut que le gouvernement malien ka ninnu jugement organisé ka diɲɛ bɛɛ wele ka caméra wele u nana ni marifa min ye k'a yira Mali justice k'i tolaya joona ka jugement in labɛn n'i y'a deli nin fɛn min kɛ parce que après m'u juger de donc gouvernement ka bɔ ka jugement kɛ k'a organiser jugement public ka bɛɛ wele ka na CEDEAO ka wele ka na Union africaine ka wele ka na ka jugement in kɛ u nana ni marifa min ye k'a yira Mali y'u minɛ ni prévu min ye k'a yira k'u juger k'u condamner ni deli min ko kan o deli ka ko ka bɛɛ ka bɔ a kalama a tant que Mali juge ma nin kɛ deli ni menace ti ban Mali autorité kan. Ok bu an bɛ to ni sujet kɔnɔna la an y'a ye u ka communiqué kelen kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u bɛn'u ka ministre des affaires étrangères bila ko ka CEDEAO siège nin ko la ani Union africaine n'u président Macky Sall bɔra yan ani Embalo Sissoko Embalo n'o ye Guinée Bissau fana président ye k'o fana CEDEAO président ye k'u n'u bɛɛ lajɛlen wele ko Mali bɛ ka ko min k'o la ko nin ye chantage ye k'u tɛ diɲɛ n'a ye ko k'u libérer sans délai ko sabula ka d'a kan ko Mali y'a daminɛ ni mercenaire ko min ye k'a bɔra kɔnɔna la sa ko échange ko donc ko olu b'o bila chantage ko minɛn kɔnɔna la donc ninnu dun bɔra Mali kɔnɔ e bɛ nin ka visite ani Umaru Sissoko Embalo min kan ka na Mali la e bɛ nin bɛɛ ka ko bila minɛn kɔnɔna la. mais n y'o de fɔ kuma la o n'i y'a mɛn Mali b'a fɔ don min na ko mercenaire o don Mali Côte d'Ivoire autorité ka tɛ mɔgɔ ninnu dɔn Côte d'Ivoire gouvernement ko k'a tɛ sɔrɔsi ninnu dɔn ministre de la défense ko k'ale t'u dɔn président k'ale t'u dɔn Mali y'u traité mercenaire ye o ye fɔlɔ ye o kɔfɛ ni u bɔra k'u b'u dɔn o ye kuma wɛrɛ de ye Musa Bougou n'i ye mɔgɔ ci ka taa ni mɔgɔ dɔ minɛli ka so n'i ko zone filɛ nin taara n'a tigi ye polisi la a tigi k'i ma ayi karisa de ye ne ci o tigi ɲininkala ko k'ayi k'ale min ci wagati min ne taara n'a ye polisi la tuma min na tigi ko e pourtant ne y'a ci koyi o ye kuma fila de ye dɛ c'est l'autorité ivoirienne même qui dit que t'u dɔn mɔgɔ kana jigin a ivoirien foyi kana jigin Mali autorité la kelen e ko ka taa CEDEAO mun saisi ko Mali ko Côte d'Ivoire gouvernement bɔra ka fɛn kan ko ka taa CEDEAO saisi yanni a ka so ma ni Mali yɛrɛ juge dun mais u bɛ sariya so min bolo Mali justice k'u juger ka prévu bɛɛ na ni prévu bɛɛ ka taa lajɛ. parce que u ko maliyɛn ma u fɛ yen nɔ. o bɛɛ an k'o to yen o kuma min filɛ nin ye Mali kun kan k'o fɔ yɛrɛ o. o kuma man ka fɔ. Mali man k'o fɔ a fɔ mun na Mali man k'o fɔ mun na Mali ka mandat ye Mali ka mandat de un mandat international vraiment ça s'impose ça s'exécute automatiquement i t'a ni ko da ɲɔgɔn ma o. mais munna u banna ka u bila ka na. o bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye n'u m'u bila ka na o ye kuma wɛrɛ de ye. Officiellement mɔgɔ tɛ échange kɛ ni mɔgɔ si ye n'an b'u bila an b'u bila n'an t'u bila an t'u bila mais an b'u falen nin na minnu taara Côte d'Ivoire territoire kan nin Mali ka mandat de b'u kɔ ni Mali ka mandat b'u kɔ an ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi b'an fɛ yen a ka sɔrɔsi t'an fɛ yen c'est un droit pour le Mali k'a ka mandat international ka exécuter Mali man k'o falen foyi la kelen filanan ye mun ye Mali ka jugement in toliya n'i y'a mɛn i bɛ taa CEDEAO saisi jugement de ma kɛ o
o tɛ tiɲɛ wa ni jugement kɛra ka u nana ni avion min ye k'o yira marifa min bɔra kɔnɔ k'o yira u nana ni papier min ye k'o yira u nana ni identité min k'o yira u ka audition PV kelen kelen fɛn fɛn kelen kelen fɛn fɛn parce que a 47 militaires bɛɛ kumara u ye daloi min di k'o yira u bɛɛ kumara u bɛɛ kumara Mali gouvernement kan k'i to la ka ninnu ka jugement organiser. Mais vous, on a kuma dɔw fɛnɛ sɔrɔ ko in kɔnɔna la ko 46 min bɛ yen nɔ sa k'a bɛɛ tɛ nationalité ivoirienne ko jamana wɛrɛ mɔgɔw b'aw o bɛɛ bɛ jugement de fɛ ni Mali gouvernement ye jugement to la sisan k'a bɛɛ wele ka na ka Union africaine wele n'i y'a mɛn CEDEAO bɛna delili kɛ CEDEAO yɛrɛ mana jugement kɛnɛ kan n'i y'a mɛn ANBALO bɛna delili kɛ ANBALO yɛrɛ mana jugement kɛnɛ kan n'i y'a mɛn force des armées bɛna delili kɛ FOR mana jugement bolo kan k'a papier bɛɛ bɔ k'a da u nana ni marifa min ye k'o yira u nana ni barge min ye k'o yira u ye kuma min fɔ k'o yira k'a juger k'u condamner ka sɔrɔ k'a to président yɛrɛ ka grâce bolo ni président y'u gracier bɛn ni kelenya kama a fɔra a banna. Ne bɛ ɲininka u ye u ka soldat sama min bila u y'u bila ka da kun jumɛn de kan. o ye Musa Bugo kuma fɔ k'u y'u bila à titre humanitaire ka yira k'a fɔ vraiment adamadenya ni bonne foi mais ok oui merci adamadenya ni bonne foi humanitaire n bɛ ɲininka est-ce que maliyɛnw dɔw tɛ yan kaso la minnu bɛ kaso la a mɛnna u ka jugement ma kɛ u mago b'u somɔgɔw la dɔw faw bɛ sa u somɔgɔw sa aw tɛ k'aw lajɛ est-ce que Mali tɛ se k'u fana bila à titre humanitaire k'u bila résidence surveillée la. Mali y'o baden ka o don min na les 3 CRCC bɛ bila don min na Mali ye mɔgɔ baden de bila. a bɛɛ tɛ bila ɲɔgɔn fɛ koyi Mali ye mɔgɔ baden de bila donc Assimi ye mɔgɔ Mali juge ye mɔgɔ baden de bila donc pour ton information donc an bɛ kuma min kɔnɔ n'o ye ni sɔrɔsi ko ninnu ye Mali gouvernement de b'i to la ka Mali justice de b'i to la ka ninnu ka jugement organiser donc e yɛrɛ bolo justice bɛ ka suma dossier fɛ quoi a ma suma fɛ mais n'i y'a délit bɛ sen na justice k'i to la ka ninnu juger ka na ni preuve ye n'i y'a mɛn ANBALO bɛna délit kɛ ANBALO yɛrɛ ka na jugement lajɛ Union africaine ka na jugement lajɛ u ko MINUSMA mun nana u ka fɛn na MINUSMA ka na n'i y'a mɛn i bɛ dossier bila tribunal CEDEAO saisi u maralen t'anw bolo u bɛ instruction de la an bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ maintenant ni sɛgɛsɛgɛli banna n'u lamɛnna an ka jugement organisé dɔrɔn bɛɛ ka n'a lamɛn a ka kɛ bɛɛ ɲɛna preuve minnu bɛ yen a ka bila bɛɛ ɲɛna maintenant n'o kɔfɛ ni Union africaine yɛrɛ bɛ se ka kari ka Mali deli ou bien ni Assimi yɛrɛ bɛ se ka grâce kɛ k'u bila mais a fɔra banna ale de ye président ye. E ko ko les 3 sera bila don min na. I bɛ k'an bɔ an ka sujet kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an bɛ ninnu ka jugement na parce que on dit que Côte gouvernement bɔra ka communiquer kɛ sisan ko ils vont saisir la cour de justice de la CEDEAO fo ka président ninnu saisir ko parce que k'u y'a ɲini de façon diplomatique an m'u minɛ de façon diplomatique la koyi k'a fɔ k'u nana ko incident diplomatique bɛ kɛ o ma kɛ koyi u ni marifa de sera anw ma n'u ni marifa sera anw ma maintenant an b'u bila sariya ka bolo kan nous on a déjà judiciarisé le dossier bɛ instruction na maintenant yan'u ka fɔ k'u ta de façon par la voie diplomatique Mali juge kan k'u to la juge kan k'u to la k'u juger non, vous jugez Koubla. Si la diplomatie est au-delà maintenant de la juridiction nationale, mais à Fora Bana, maintenant, nous jugeons qu'on connaît. Assimi te bla comment tu m'en blion. Mais Assimi ne quand on ferait bien instruction du jugement, ou qu'on juge Jonah, ou on a avion mi ma femme nous boira qu'on a au cadon, ou on a mouna au cadon, ou il est mis au cadon, ou à péper kata bera boire kalama, à ka juger. Maintenant, au bana, ni malgré les déliqués, am se pour la main, ou il est Assimi te mal de mon tabana. Donc ne boulot, il y a des nous a CEDEAO saisi, Mali juge coup tout la coup, jugement organisé, kada bera boire kalama. Ne bolo be dobo deli la quoi et puis gouvernement qui frati communiquer la quoi Assimi mi ka mun ɲɔgɔn na ka gouvernement ko ɲɔgɔn na ka kuma kɛrɛfɛ kuma fɔ a bɛna ni curuni quoi ni y'a Ivoirien ka kuma caman ta ka fɔ Mali gouvernement de communiquer de ka kɔsa in na k'a fɔ ko k'u falen ɲɔgɔn na mais i man k'u falen ɲɔgɔn na o tɛ chantage o mɔgɔ bɛ chantage kɛ ko k'u ni premier ministre par intérim parce que u bɛ ɲɛbɔ la sisan Choguel man kɛnɛ donc u b'a ye k'a fɔ moyen politique caman b'u bolo k'a fɔ k'u bɛ to ka na gouvernement interroger donc ne bɛ bolo min kan sisan ne bɛ ka mun ɲɛfɔ premier ministre min bɛ yen il est là par intérim a ka question dɔw jaabili to yen question dɔw bɛ k'i farati a jaabili la. non ne ka kuma t'o kan mais n ka kuma bɛ ale k'i réserver fɛn dɔ la ale bɛ intérim de kama. est ce que a ka place de taa yamaruya a ka nin de non nin ye intérim de sa nin dossier min filɛ nin ye nin bɛ kɛ waati min na ale kun tɛ yen sa i b'a to titulaire de bolo n'a seginna ka na don min a b'o jabɔ. ni si l'état c'est une continuité non ça c'est juste au cours d'un point de presse premier ministre ɲinana o de la o nin t'o si dossier birila ye a kɛra point de presse de la o k'a fɔ ko mɔgɔw nana ka na fɛn kɛ n'a kɛra point de presse la i réservé a jaabi la i k'a to a kɛra premier ministre min bolo o kana o k'a jaabi o de bɛ se ka fɛn dɔ fɔ a la ou bien i ka taa ɲini ka tugun donc an k'an farati kumaba fɔ la et puis ka mɔgɔ ninnu dɔgɔdɔgɔnin bila an k'a dabila n'an b'u bila an k'u bila n'an t'u bila an k'u juger n'i y'a mɛn ninnu ma k'u bɛ taa par la voie diplomatique an ma jugement de organiser k'u yira diɲɛ la avec des preuves
parce que Mali ka crédibilité be nunde dossier de bolo de Mali ka horiya diɲɛ ɲɛkɔrɔ a bɛ dossier fila de bolo ni France ka dossier mɔgɔ ka da transition mɔgɔ ka tigɛ transition a bɛ ni fila de bolo parce que n'i y'a ko caman min ka fɔ Mali man ka fɔ bilen ka bɛ dossier juger ni kulonkɛ ni musalaha ye dɛ parce que Mali ka diɲɛ bɛɛ ko Mali jo do jɔ ko Mali jo tɛ donc ko bɛ na ni nin ye on est à l'échelle internationale Mali kan ka bɔ ni dalwa bɛɛ ka yira bɛɛ la ani France ka dossier accusation ye donc au dossier fla Mali gouvernement transition gouvernement man ka kulonkɛ ni dossier fla la an bɛ conseil mun d'u ma o ye quoi ok Bobo an y'a ye ko ɲugu bɛ ŋaɲa ŋaɲa wuli Ivoirien ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen nɔ n'o ye an yɛrɛ ba ye Acha Kone a bɔra ka dɔnkili